se lahara la ala k'an si hɛrɛ la komi sigi in tɛ sigi kura ye bilen bɛɛ bɛ dɔ kalama ko in na an n'an ka karamɔgɔ de nana yan n'o ye Sɛki Ali Badara Sangare ale y'a kanu k'a fɔ an ka dakuruɲɛ fila fɔ sigi kun na n'o ye ala ye lajarabi min k'an ma ala ye a ka kɛta min kɛ ni mɔgɔ tɛ se k'a bali wari tɛ se k'a bali sanu tɛ se k'a bali foyi tɛ jɔn ma ala mana min kɛ ka ala fo ka ala barika da o la balimamusow caman filɛ du kɔnɔ yan balimakɛw bɛ yan waritigiw banna setigiw banna mɛ nin bɛɛ kɛra fɛn min kɛra bi an si ma se k'a bali foyi t'an fɛ ka ala fo ka ala barika da lahala bɛɛ la karamɔgɔ y'a kanu a fɔ an ka dakuruɲɛ fila fɔ lahara don o na kɛ dalilu ye ne na aw bolo k'a fɔ an nana an sigi an balimamuso ni an balimakɛ minnu bɛ yan u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi kun kelen de la ko an denkɛ fatura n'o ye bɛnkɛ ye ala y'a ka miniji dɔgɔya an minnu fana bɛ yan k'a fɔ ko kulokungɛlɛya sigi an t'o la an bɛ yan dosebaliya de la ala ye haya fila fɔ kuranɛ kɔnɔ k'o haya fila in to yen bɛɛ ka da la ko do dɔ a bɛ se sabu ala ko kullu nafsin za'iqatul maut ni niyo ni dambo ni tigɛ faamaya t'o la banaya t'o la moriya t'o la ne ye musobangara ye t'o la n bɛ se n jɛla t'o la ne yɛrɛ tɛ se n jɛla t'o la min cɛ bonya t'o la ne yɛrɛ tɛ n cɛ bonya o t'o la tant que ni b'i la ala ko n bɛ nin de b'i la tuma min ni ala ye nin fɔ mɛlɛnkɛw de nana a fɔ ko nin ye jinɛw ni adamadenw de ko ye olu yɛrɛ nɛgɛ n'o de ye ala ko n ye kuma min fɔ aw m'a mɛn wa ko olu y'a mɛn nka olu sen tɛ n na ala dimina ka sɔrɔ a fɔ k'olu ma ni ale y'a fani ko dugukolo in a bɛ kuru don dɔ kabakolo in bɛ kari furu bɛ ban cɛlasigiw bɛ ban ni voyage ba min na wari ɲini ni musoko ni denko k'a bɛɛ bɛ ban tuma ni ala nin haya in fɔ an y'a ye wuli cogo tɛ n na o haya dɔ jɔra an ka so bi n'o ye saya mɛlɛnkɛ ye min bɛ den ni fa fara min bɛ kɔɲɔmuso yɛlɛma k'a kɛ subonda ye min bɛ se ka kɔɲɔ jalen to ka dunun to fɔ la ka kɔɲɔmuso ta ka bɔ yen ka kɔɲɔcɛ lankolon bila o saya mɛlɛnkɛ ye min di hinɛ Alahu Taala ye saya mɛlɛnkɛ dilan k'a ban tuma min ni saya mɛlɛnkɛ dilanla k'a ban ala fɛ ala ye mɛlɛnkɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ko a ye na nin lajɛ nin de ye saya mɛlɛnkɛ ye n bɛna ci a bɛna aw bɛɛ ni bɔ kelen kelen bɛɛ ka nin ɲɛnɛ to a la lala ni do seri ma don i kana na kɛ dunɔya ko la a bɛɛ k'a filɛ a ka dɔnfɛn kɔrɔ ye mɛlɛnkɛw nana u nana saya mɛlɛnkɛ koli dɔw bɛ yɛlɛ ni sanfɛ dɔw bɛ yɛlɛ ni dugumala dɔw bɛ jigin a duguma u b'a lajɛ dɔw bɛ taa kɛrɛdaw fɛ u si m'u dɔnyɔrɔ sɔrɔ a la ala sɔrɔla k'a fɔ saya mɛlɛnkɛ ye ko n ye sutura fani min biri la ye k'o b'i la ka n'i dilan cogo min k'i jɔ ten k'i lajɛ saya mɛlɛnkɛ y'a walaka pewu k'a jɔ ala y'a da cogo min k'a bila ten ko mɛlɛnkɛ fɛn min ala ka dali la bɛɛ serila ka bɛn u ɲɛ dalen saya mɛlɛnkɛ kan cogo bitawutigi b'a f'i ye u ye san 1000 de kɛ u ma se ka wuli ka jɔ ala sɔrɔla ka n'u kunu n'a ka kunu faya kuni u wulilen ko subahanallahi ko saniya bɛ ala ye ala an bɛ fɛ kɛ ɲinan yala dafɛn b'i ka dali la min ka bɔ ni nin ye wa tellement que u sirala saya mɛlɛnkɛ ye u ma sɔn k'a tɔgɔ f'u dala bi o b'a yira ne ni aw dafɛn de tɛ min ka bɔ ni saya mɛlɛnkɛ ye o saya mɛlɛnkɛ ala y'a dilan ka ɲɛda 7 d'a ma e ne ta bɛɛ ɲɛda kelen kelen n'an wulila sisan an b'an kɔfilɛ mais saya mɛlɛnkɛ kɔfilɛli t'ale ta la sabu ɲɛda dɔ b'a tɔn kɔfɛ ko u ka baara ye kafiriw ni tigɛli mɔgɔ minnu bɛ dazago kɛ ka jɛnɛyaw kɛ ka sonyaniw kɛ ka binganiw kɛ ala tɛ min fɛ minnu bɛ k'o wale dugukolo kan ala de ko saya mɛlɛnkɛ tɔ in a b'a o ɲɛda in de kɛ ka kafiri bɛɛ ni tigɛ o kun ye min ye ko n tɛ fɛ k'i filɛ ka hinɛ i la ni nana ni bɔ juru bala min tile ka taa ka an yɛrɛw b'a fɔ ko k'a kɛnɛ karaba o de ye saya mɛlɛnkɛ ka baara ye ko ɲɛda in b'a ɲɛfɛ i n'a fɔ an ta in cogo ko o de ye kira Mamadu Mandow ni tigɛli ala k'an kɛ kira Mamadu Mandow a n'a fɔra kira Mamadu Mandow labanna mɔgɔ nin bɛɛ ye kira Mamadu Mandow ye sɛbɛnni na mais kira Mamadu Mandow ya bɛ dan yɔrɔ jumɛn kira ko min mɔgɔ min kɛra o fɛ min dar'o la kira Mamadu Mandow ya bɛ dan ye mais a ko k'a tɛ min fɛ n'e kɛra o kɛba e tɛ kira Mamadu Mandow ye k'a sɔrɔ i ye sɛbɛnni mɔgɔ dɔ ye ala k'an bɛɛ sababu ma faamu ɲuman ala k'a d'a ma
karamɔgɔ kun ye meti 5 min d'a ma o dafa an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala ala k'an sababu ala k'an sigi hɛrɛ laban ɲuman ala k'o d'an ma ala ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya ala k'a faamu nɔgɔya ala k'an sɔn limaniya la nin bɛɛ ye ala barikada ko ye ni an karamɔgɔ ka jɛn n'a ka yamaruya ye an bɛ dakuran 2 fɔ an bɛ segin min na min y'an sɔrɔ an bɛ ka ani ala jarabi sɔrɔ k'a dɔn tɔɔrɔ tɛmɛna an ɲɛmɔgɔw kan nin tɛ foyi o la ne n'aw bɛɛ kan ka ala barikada sabula an ye ladiba sɔrɔ mais an bɛɛ bɛ kulo bɔra ni silamɛya min ye an bɛɛ bɛ kulo bɔra ni diinɛ min ye o ɲɛmɔgɔ kira Muhamadu min nar'o kan o jaga ma d'an kan n'i ko fasaya i ja i ta i ɲɛna kira Muhamadu ma bange a ta ɲɛna n'i ko basaya kira Muhamadu ba fatura kungo kolo kɔnɔ a bɔ a ye kɔdingɛ kɔnɔ a si san 6 a ma fatu jama ɲɛna dɛ a fatula ani muso kelen ani kira Muhamadu a ba fatura a ɲɛna kungo kolo kɔnɔ saw ni bu ninnu cɛla saya mɛlɛngɛ bɛ ka sigara batɔ a bɛ k'a bolo ngara saya mɛlɛngɛ bɛ a ni nɔfɛ muso bɛ k'a bolo maanabɔ a den nɔfɛ n'o ye Muhamadu ye y'a dɔn hinɛ tɛ tɛmɛ o kan dɛ o hinɛ ni makari ye n'a kɛmɛ faw ni baw ɲɛna balimaw ɲɛna n k'o don la an ka laadaw la a fɔ ko a ye den lasago sɔn nka a kɛra e yɛrɛ ɲɛna i y'i ba sigaratɔ ye i y'i ba ngaratɔ ye saya nɔfɛ o muso in de k'a den ma ko kɛ cɛ ye k'a den waaju sabula ale t'i hami ni taali ale bɛ hami den min kɛ cogo di wa a b'a fɛ ka min yira den na o ye ala de ye f'an k'a dɔn jɔn tɛ se jɔn kɔrɔ ala de bɛ se o ni ala ye min kɛ o de wasala n'a y'an sɔn den la n'a y'a minɛ an ka ala barikada ala de b'a dɔn ko in bɛ kɛ cogo min na o de kama saya mɛlɛngɛ a ni ka gɛlɛ o gɛlɛya da ye a tɛ hinɛ n'ale ye ni tigɛ anw bɛ ɲɛji la waati min na ale bɛ tɛgɛrɛ fɔ o waati ka féliciter ka dɔn kɛ sabu ko ala y'ale bila min na ale sera k'o kɛ k'ale wasara mais anw bɛ ɲɛji la o tuma na saya mɛlɛngɛ a nana don dɔ ka na muso dɔ ni minɛli la kungokolo kɔnɔ muso min bɛ ka jigin hali den ma bɔ joli la fɔlɔ kungokolo kɔnɔ ala de y'a ci k'a ka taa den ba ni minɛ ka den to yen a n'a ka nigɛla bɛɛ a magarila o don ko nin denbilenni ko ala tun kan ka nin ba to nin kɔrɔ ani dugukɔnɔ cɛ ye kilo 50 bɔ ka taa ba fa ka den dalen to jɛ den ma kɛ foyi ye fɔlɔ nka ala b'a fɛ k'a jira a la ko ala bɛ hinɛ ka tɛmɛ jɔn kan wa ala b'a fɛ k'a jira a la k'ale de bɛ jɔn ganda ko jɔn ka koya de b'ale ala bolo k'a tɛ maa bolo o denbilenni ala nana o banda fandan ala nana o kɛ mɔgɔ ye ala y'o kɔrɔya o nana a ka ɲɛnamaya kɛ hali kunkolodimi b'a minɛ fo san 90 kɔ o de ye sule ta don dɔ ka taa o de siri yɔrɔ la ko ka a jɔsi halisa diɲɛ mago b'o la a ye o saya mɛlɛngɛ kelen in ji ko ka taa cɛkɔrɔba in ni tigɛ dɛ saya mɛlɛngɛ taara cɛkɔrɔba ni fosi a nisɔndiyalen fa b'a fɔ ko ala ye fonisiri ala ka nin bɛ siden ma halisa a bɛ ka diɲɛ ɲini ka taa sule pɛntiri n fɛrɛli mɔ bi dɛ ala ko i bɛ cɛ in dɔn wa a ko n t'a dɔn a ko don min i taara muso min faa kungo kɔnɔ k'a denbilenmani dalen to n'i kungo ko ka muso in to yen wa ko o den de ye nin ye ne y'a f'i ɲɛna n ko jɔn ka koɲɛ de bɛ ala bolo wa dɛbɛn di hinɛ ka tɛmɛ ala kan wa an k'a dɔn den fatu muso fatu cɛsaya nin bɛɛ ye ala ka lajarabiw ye wa an k'a bɛɛ segin ala ma an ka kiraw de bilala an ɲɛfɛ karamɔgɔ sanumanw de bilala an ɲɛfɛ ko ni an ye an ka kow ye an ka olu lajɛ k'olu na kɛ waaju fɛn ye an k'a dɔn nin kɛra kira la nin kɛra sahabaw la u ye degun ninnu sɔrɔ o la ni an yɛrɛw ye degun sɔrɔ dɔrɔn an k'an ka tɔɔrɔ da olu ka tɔɔrɔ kɔrɔ dɔrɔn olu kula n'u ta ye cogo min k'o di ala ma an k'an daw segin ala ma karamɔgɔ waati min di o sera halisa an bɛ jɛ ka dugawu kɛ taalen ye ani taaba silamɛsuw bɛɛ lajɛlen ala ka hinɛw la ala ka yafa k'u ma ala k'an yɛrɛw ɲa ni k'an da don kɔnɔ kira bonya kama an karamɔgɔ kama bido la yɔrɔ ma sallallahu alaihi wa assalamu alaikum بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم نمغليا نعم أمبي ألفو أمبي على بركة والله أمبي على ولي مندو tiens Bi Cabin le 9 نعم 7e mois tiens l'année 2020 sigatalla ambe juila ambe danula ko ka du kono tiens sigatalla ala kala jarabi نعم ani ala ka ke mi anzoro نعم no yandinge نعم yakuba kunati na mawole bengenjini tiens no ndanyani نعم le fatura kun janaja kerabi tiens ambala kawde ka wole anzoro kangana dakurin fla baruke نعم avana yu soro ya ngwanti wuli fanga donin fo amba nyini ala infe نعم ala ka benga dawro nema ala ka yafama saya ala ka ke here ama ala ka limana dangira kira bunya kama آمين sallallahu alaihi wasallam وصلي namu gala namurai نعم ambi ala tan وكاكا ambi ala barkada والله ambi ala wali nyundo ala mi نعم na minge sagamina ode kay والله mbi aw hakli jigi نعم ala ko nda fa fiu fonga nyeda fenga nye wali juni ma baw nyeda minga ma nyeda الله أكبر ala ko na ko abini ala fe nye toro minge folo mo la fongo nyona kala meni folo mo minga isoro fo ibi mo pane ko bi mo no tekle de bi mo no tekle de ala ko na bi ala fe ningeru la fongo nyona kala mina folo mo do dimo نعم minum bi hakli eni nere سماري yakuba نعم ala ka kira annabi nyimado ala bafu ala ye nabi nyinchi melege be jigaka adde mi ngoga dai ni debe yusufa ayoyi ani yusuf be klo ala dimna ka safo kul man ale balmo de nyongori ko yusuf ka ko ka di baba ye nan dai ko le mikari furu bi ba tilasibu bi ba me voyage ba na wari me o ya soro yusuf ka ko ka di baba ye ni de to te mun bal do de me nere de min zoro wala o dalu fly ايوه ala mo fode o ne ka famu ne ka famu folo folo yakuba ba do ade bi na ke kire kire bi na bange de na ayo do ala o kuma bi jafai o jawe o kile flana faga muso ka de laba Allah taala saya melenge gila ka ban ni mɔgɔ y'a dɔn ko n ti den wɛrɛ kɛ nin den o bɛ diya ye ne tɔw o ye mɔgɔya laada ye k'a ye ne si kɔrɔbayara nin kan ka kɛ ne ka den laban ye n'i y'o ye i b'o hinɛ minɛ o la den in ko ka di fa ye ne ye min faamu a la balimajugu ninnu ye den minɛ ka taa kungo la kuma surunya kama u taara den in fili kɔlɔnkɔlɔ kɔnɔ u y'a ka gilekiw bɔ k'o fara fara ka bagan dɔ faga k'o joli bɔ gileki kan u nana ni den ka gileki ye ka na fɔ yakuba ye ko an taara ni yusufu ye ko suruku ye yusufu minɛ yakuba k'u ma ko suruku ko ɔhɔ yakuba ko a denw ma ko suruku jumɛn kelen den ninnu ko suruku min bɛ kungo kɔnɔ ko maa bɛ suruku kelen hakɛ dɔn wa yakuba ko suruku kelen min ye ne den minɛ n bɛ fɛ k'o dɔn yakuba ye mun kɛ a ye sabara a taara kungo la a ye suruku ye a ko suruku na yan ko e de ye ne den minɛ yan suruku ko nkalon don i denw ye nkalon da ne la u ye nkalon da suruku bɛɛ la ko nabiɲuman ninnu sogo ka haramu ye anw suruku da kɔnɔ ti den ɲini a t'anw bolo kuma surunya kama jagokɛlɛ dɔw yalan dɔ de ye den ye kɔlɔn kɔnɔ a bɛ kulubɔ la olu nana lajɛ k'a sɔrɔ sawu bɛ kɔlɔn kɔnɔ den bɛ yen a cɛ ka ɲi denmisɛnnin fitinin u y'a labɔ u kɛlen k'a labɔ olu taara ni yusufu ye fo jamana wɛrɛ la yakuba ye ala wele ka dɛsɛ pa a bɛ fɛ k'a den ye
abi su bɛɛ kasi la a bɛ fɛ k'a den ye a bɛ tile kɛ kasi la a bɛ fɛ k'a den ye Yakuba dɛsɛra dumuni dunni na fo Yakuba ɲɛ 2 bɛɛ fira kasi fɛ n bɛ fɛ ka n den ye a ma den ko kun bila mais i k'a dɔn ninnu kɛlen ka Yusufu minɛ ka taa ni Yusufu fɔ jamana wɛrɛ Yusufu nana kɔrɔbaya min kɛ masakɛ min yɛrɛ bɛ yen o masakɛ ka muso nana ɲɛbɔ Yusufu fɛ jɛnɛya la Yusufu ma jɛnɛya kɛ mais mun kɛra Yusufu ma sɔn min kɛ muso nana fɔ patron ye ko Yusufu bɛna ale kan Ala ka nabi ɲuman di Ala ka ni sababu o nana Yusufu minɛ o yɔrɔ bɛɛ k'a bugɔ ka taa ne kaso la k'a don kaso la Yusufu ye san 40 kɔ kɛ ani Yakuba ma ɲɔgɔn ye Ala k'an sɔn limaniya cɛkɔrɔba kasiya ka kɔrɔ k'a ɲɛ 2 bɛɛ fiyɛ mais Ala ma sɔn o cɛkɔrɔba fa fiyewu fa ni Yusufu ɲɔgɔn ye ka bɛ min y'an sɔrɔ sanyɛlɛma don an bɛɛ ka asura Ala jaabi sɔrɔ k'a dɔn tɔɔrɔ tɛmɛna an ɲɛmɔgɔw kan Ala ka nabi ɲuman ye a den min ka d'a ye n'aw bɛɛ kan ka Ala de farala ka bɔ ɲɔgɔn na sabula an ye lajiba sɔrɔ den bɛ tɔɲɔn kɔnɔ ale bɛ tɔɲɔn mais an bɛɛ bɛ kulo bɔra ni silamɛya min ye an bɛɛ bɛ kulo bɔra ni diinɛ min ye o ɲɛmɔgɔ kira Muhamadu min nar'o kan o jaga ma d'an kan a kiralama n'i ko fasaya y'i ja i ta y'i ɲɛna kira Muhamadu ma bari a ta ɲɛna Ala ye jɔn taga n'i ko basaya kira Muhamadu ba fatura kungo kolo kɔnɔ a bɔ a ye jɔn dɔ wasa a si san 6 sabu k'u dara Ala la a ma fatu jamana na dɛ a fatula ani muso kelen ani kira Muhamadu danulakaw ni fatura ɲɛna kungo kolo kɔnɔ saw ni buguniw cɛla doni tɛ mɔgɔ bɛ min saya mɛlɛkɛ bɛ ka sigara batɔ a bɛ k'a bolo ngara saya mɛlɛkɛ bɛ a ni nɔfɛ tile bɔyɔrɔ n'a biyɔrɔ muso bɛ k'a bolo maana bɔ a den nɔfɛ mɔgɔ tɛ se a doni kɔrɔ i b'a sigi ala k'i ka to dun k'i ka jimi ka t'i ka foro la kɛmɛ faw ni baw ɲɛna balimaw ɲɛna n k'o don la an ka laadaw la bɛɛ b'a kalama denmisɛnnin kɔnɔ tali muso yɛrɛ garisɛgɛ nka a kɛra yɛrɛ ɲɛna i y'i ba sigara tɔ ye kana den ngaratɔ kana den taama kana den kɔrɔbaya o muso in de k'a den ma ko kɛ cɛ ye kelen ye fa ye k'a den wadu sabula ale tɛ hami ni taali ale bɛ hami den min kɛ cogo tɛ siga t'o la wa b'a fɛ ka min yira den na o ye Ala de ye belebeleba dɔ bɛ yen f'an k'a dɔn jɔn tɛ se jɔn kɔrɔ Ala de bɛ se Yahaya ibn Zakariya o ni Ala ye min kɛ o de wasara o Yahaya kunkolo de n'a y'an sɔn den la n'a y'a minɛ an ka Ala barika da ani kamalen ma Ala de b'a dɔn ko ye jɛnɛya ko kuma fɔ sunguruba ye n ko kamalen ma n tɛ sɔn jɛnɛya la ko f'i ka cɛ in kunkolo tigɛ a ni ka gɛlɛn o gɛlɛya da ye a tɛ hinɛ n'ale ni wallahi anw bɛ ɲɛji la waati min na ale bɛ tɛgɛrɛ ko waati ka féliciter ka dugawu kɛ sabu ko Ala y'ale bila min na ale sera k'o kɛ k'ale wasara mais anw bɛ ɲɛji la o kuma na o ye Yahaya ta ye saya mɛlɛnkɛ a nana don dɔ ka na muso dɔ ɲini la kungo kolo kɔnɔ muso min bɛ ka jigin hali den ma bɔ kungo kolo kɔnɔ Ala de y'a ci k'a ka taa muso k'a ka taa den Isa kɛlen ka garisɛgɛ sɔrɔ Mariama kɛlen ka garisɛgɛ sɔrɔ n'o ye Isa garisɛgɛ k'a sɔrɔ a ma furu ko Zakariya de ye kɔnɔ da la sabu ko Mariamu ka ko bɛɛ ye ko Ala ko Zakariya yɛrɛ ka ko bɛɛ ko Ala ko u bɛ ɲɔgɔn fɛ kuma bɛɛ donc c'est que a bɛ sɔrɔ ka taa bɔ fa Ala ka kira nkalon dɔ la foyi fɔlɔ Allahu akbar nka Ala b'a fɛ ka yira la ko Ala bɛ hinɛ a y'a yama jɛnɛya kɛ mais ale sigi wa Ala b'a fɛ ka yira la k'ale de bɛ jɔn minɛ ka ko jɔn ka koya de b'ale Ala bolo k'a tɛ maa bolo Ala ka kira bolila o denbilennin natɔ k'u bɛna faga Ala nana k'a ye jɛnɛya kɛ wa a ma jɛnɛya kɛ ka bɔ Ala y'o kɔrɔya anw fɛ yan mɔgɔ bɛ se ka boli a ka ɲɛnamaya kɛ hali kunkolodimi b'a ne y'a bolila ko sɛgɛ a ta tiɲɛ de ko samedi bolili ni min nkalon ka tɛ kelen ye o de jɔn bɛ yɛrɛ ɲini sanga la ka taa o desire yɔrɔ la ko ka halisa diɲɛ mago bolilen a sɛgɛnna kafiru b'a kɔnɔ a y'o saya mɛlɛkɛ kelen jiri ka taa cɛkɔrɔba in ni tigɛ dɛ a nana se jiri la saya mɛlɛkɛ taara cɛkɔrɔba ni fɔja a nisɔndiyalen fa b'a fɔ ko Ala ye fonisere Ala ka nin bɛɛ si den ma halisa a bɛ ka diɲɛ ɲini ka taa sulen fɛn min an fɛrɛli mɔ minɛ jiriw Ala wele cɛ in nɔ n'u nana n'u ko n dara min a ko don min i taara muso min faa kungo kɔnɔ ka denbilenmani dalen to n'i kungo kɔnɔ muso min ye wa k'o den de ye nin ne y'a f'i ɲɛna n ko jɔn ka koɲɛ de bɛ Ala bolo o yɔrɔ bɛɛ bɛɛ bɛ n di hinɛ ka tɛmɛ Ala wa an k'a dɔn den fatu muso fatu cɛsaya nin bɛɛ ye Ala ka lajarabiw ye wa an k'a bɛɛ segin Ala ma Zakariya ye Ala wele min kɛ Ala ye an ka kiraw de bilala an ɲɛfɛ karamɔgɔ sanumanw de bilala an ɲɛfɛ ko ni an ye an ka kow ye an ka olu lajɛ k'olu lajɛ waaju fɛn ye an k'a dɔn nin kɛra kira la nin kɛra sahabaw la u ye degun ninnu ni muso ko awɔ o la
ni an yɛrɛw ye degun sɔrɔ dɔrɔn an k'an ka tɔɔrɔ da olu ka tɔɔrɔ kɔrɔ dɔrɔn olu kula n'u ta ye cogo min k'o di Ala ma musɔrɔ daw segi Ala ma o yɔrɔ karamɔgɔ waati min bila ko ka musɔrɔ in ta tiɲɛ hali k'an jɛ ka dugawu kɛ Sale ani Taba silamɛsu bɛɛ lajɛlen Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ma Ala k'an yɛrɛw ɲa ni k'an da dugawu kɔnɔ kira bonya kama karamɔgɔ kama o la kuranɛ ko mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye kɔrɔkɔrɔli ni kɔmikɔmili ani i kun lamalamaw ye k'a bɛɛ bɛ jari mɔgɔ min b'i fɛ mina shaitan rajim ale y'a bismillahir rahmanir rahim Jibril y'a gosi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi mais ka dɔn kafuru nana yiri tigɛ sanfɛ k'a tigɛ duguma ka yiri kunkuru ta ka na ne so samito meninsiw ka samito boy ka n'o da jiri sanfɛla la ka yiri cɛci ka taa cɛ bɛ yiri kɔnɔ ye samito selen cɛ kunkolo ma bi ka bɛn le 9 a ye si min fɔ o de tɔgɔ dara meninsiw ka samito boy na k'a wele ko si jiri sila in dɛ o de tɔgɔ de dara ko si sabu cɛ de ko si mais i k'a dɔn cɛ ye si min fɔ Ala ko n'a y'o fɔ ko min jeni ko si tɛ fɔ ni Ala fɛ yan o kɔrɔ ye jumɛn ye ni mumuni tɔɔrɔla n'i ko ko yayi Ala t'o fɛ Ala bɛ fɛrɛ ni mumuni tɔɔrɔla i k'a fɔ ko nin ye Ala nɔ ye cɛ ye si min fɔ Ala ko nin fɔ ko min jeni sisan a ma kuma bilen kafuru y'a terikɛ ka na ka yɔrɔ bɛɛ tigɛ k'a sen fila bɔ ɲɔgɔn na yɔrɔ kelen bɛ yan fɛ kelen bɛ yan fɛ Ala ka nabi ɲuman Ala ka kira mɛlɛkɛw bɛɛ se b'u ye Ala yɛrɛ bɛɛ se b'a ye a y'a to bon ni Ala y'anw to tɔɔrɔ min kɔnɔ an kan ka Ala de fɔ o kan ko Ala mago b'an na n bɛ ka minnu fɔ n'u ye tiɲɛtigiw de ye minnu ma jurumu kɛ fiyewu ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma anw jurumu tɔnw ni Ala ye gɛrɛndɛ min siri na saga min kɔnɔ an ka Ala fɔ dɔrɔn ko Ala mago bɛ o kɔfɛ dun Mariama an bɛ Ala barika da o fana ye tɔɔrɔ sɔrɔ ko an bɛ Ala wale ɲuman dɔn n'a ma kuma o ko Mariam e ko i tɛ furu i ba furu ma yan k'i dali ka bɔ kɔnɔ n'o ye Ala wele yɔrɔ misiri ye ko i tɛna furu o tuma i kelen filɛ ka aw hakɔnɔ ta nin ye i tun bɛ min na a tɛ la kasa bɔra n t'a fa fiyewu i ye jɛnɛya kɛ n ɲɛda fɛn n ye waliyu ni maabaw ɲɛda min kan anw fɛ n'a fɔra k'i ye jɛnɛya kɛ n'i ma kuma o kɔrɔ jumɛn ye Ala ko n'aw ko a bɛ ni Ala fɛ n ye tɔɔrɔ min ye fɔlɔ mɔgɔw la fo n k'o ɲɔgɔnna k'a la Mariama y'i da de mais ni fɔlɔ den wololen den bilenmanin bɛ k'o sɔrɔ bolo den de bangenen ko Ala ko n'a bɛ Ala fɛ ko ne de y'Ala ka jɔn ye ne tɛ Ala den ye ne de y'Ala ka nin ye ne tɛ Ala den ye n bɛna fɔ mɔgɔ dɔw o kɛra min kɛ minnu bɛ hakili di e ni ne yɛrɛ ma dɔw taara kun ko Ala den don k'i ma kuma le yan Yakuba ko Ala den ko Ala den don k'i ma kuma le ɲuman don Ala ko kuma fɛ yan Ala ye kuma in ci mɛlɛkɛ bɛ jigin a b'a sɔrɔ mɔgɔ ka kuma i bɛ mɛn ka sɔrɔ a den min ko ka da ye ni den bɛɛ ye Yusufu mais mɔgɔw tun bɛ san tan a ye o ye ani Yusufu bɛ kuma la e ma ye an ka kuma ni Ala de don balimaw de ye ɲɔgɔn wɔri ko Yusufu mais ale ko ale Ala ka nin de ale tɛ jɛnɛya de ye tiɲɛ ale ye Ala ka kabako de ka kɛ ka yira diɲɛ na mais o y'a sɔrɔ Yusufu ka ko ka di baba ye ni den tɔw tɛ ye wulibali don dɛ mais ne yɛrɛ ye dalilu min fɔ o la o ye dalilu Musa sigilen bɛ don dɔ waju la Ala m'o fɔ dɛ o ne ka faamu taara tɔnsigi dɔ kɛ ne ka faamu fɔlɔ wari ba d'o ma Yakuba b'a dɔn a den bɛna kɛ kira ye ka wari di muso ma kiraya bɛna bange den na ko ni Musa ye wari kɛ su na jɛnɛya kan o tuma a bɛ k'a fɔ jamana ko nkalon ye Musa ta ye ko kɔnɔ min bɛ na ko Musa de y'o kɔnɔ da i la pour que mɔgɔ ka tigɛ Musa la de don ayiwa ni mɔgɔ y'a dɔn ko n tɛ den wɛrɛ kɛ nin den musokɔnɔma dɔ ko nkalon de ta ye ko ne de ye jɛnɛya k'a la o ye mɔgɔya laada ye ne bɛ mun fɔ k'a ye ne si kɔrɔbayara wa a bɛ taa la nin kan ka kɛ ne ka den laban ye n'i y'o ye i b'o hinɛ minɛ mais Nabila Musa bɛ wajulu la o la den ko ka ne fa ye ne ye min faamu a muso garisɛgɛ fi Musa ye kuma jɔ min kɛ balamajugu ninnu ye den minɛ ka taa kungo la ko Musa tɛ foyi ye k'a den fili kɔlɔnkɔlɔ kɔnɔ ko ale yɛrɛ de kamalen ye Musa ye u y'a ka gileku kɔnɔ min bɛ ne la ko Musa de ye ka bagan dɔ faga k'o joli bɔ gileku yɛrɛ sigilen filɛ u nana ni den ka gileki ye ka na fɔ Yakuba ye ko an taara ni Yusufu ko suruku ye Musa ɲɛda filɛ Musa ma kuma Yakuba k'u ma Musa k'a kɔnɔ ko Ala a bɛ kɛ cogo di ko ayiwa jani mumuni tɔɔrɔ la Yakuba k'a denw ma ko Ala a bɛ kɛ cogo di den ninnu ko Ala a bɛ kɛ cogo di Ala ko Musa kelen hakɛ dɔ wa ɔ bere min bolo sisan Yakuba ko suruku kelen min ye ne bere minɛ n bɛ kɔnɔbara la n bɛna den kuma Yakuba ye mun Musa ko yɔrɔ bɛɛ ko wɛrɛ don asalama ko a taara kungo la sisan a ye suruku ye a ko suruku na yan ko n ka bere da kɔnɔbara la ko yɛrɛ ne den minɛ yan
anga jago suruku ko galo do e berda muso ko mara idew ye galo da nela u ye galo da suruku bela den ko nabi nyuma ne baye ka haram ya on suruku da ko kanala ka kira to musa ma jene ka jene kala te janame dede ne baye muso yere la yoro be abora ka jago kala do yalando de de ko na du ko ala be mumini deme olu nana la je ka soro sawu ala be mumini dike ka wodo kono ka dum sen fiti o bela ala bi ya labo ne kala ya labo tara yusufu fo jama musa kele mbosa ya kuba ya ala wele tondru metura abi faga de abi to ka dobo abi subbe ka shira na yo ngam faga de abi kleke ka shira faga ko ala bi ya kuba de sana dum fo yo mo na flabe je toro shite mi ma kashife mi faga de kira sallallahu alaihi wasallam amma demu an gara mako baraka ko cugu mina me iga do dum ngale ka tani yusufu fo jamu do yusufu na ko ba minga musa ke mi rabbe kira bangena musu na nyabo yusufu kira bangena saworo abbasara kira sanjeki mo jenake mo ke mi na ngara o fatura yusufu ma so minga musu na fo patro ye o yusufu binane ba fo ala kan na ko tara do fasara ala ka kiya abagena do mo me basa onana yusufu mina europe abugo katane kasula ka do kasula yusufu e sambina ni kwake me muhammadu ani yokubo manyu mustafa yi anana seda kadija fu gelani nyanina muhammadu flama be mustafa ni gife gelaya mais ala mo son muhammadu tarabaga nged labre ni sagela figa famuna pour que ga warnyini sagela ma duma war ma ashura atoro baga ngero ni kadija to nyonye kadija ko amako abuke ki boramini ala kan da nyima yakuba akone to muhammadu adibu ngada yebe ano de farla ka mba ka sambina ni debe tanoko misal kalola misal lega famu ala mugote jini muso de ko ma ite nangata ne ga bare jago fere nandara fere ke nyove o warka tani ga wari amana Mamadou ko mita fo fay yalla ga koyi wallahi nya e ala de takana mita fo ngal levi ka jon wasa ala da de ba be jabe ka jon do wasa abita fo famille wolo fa era sara wolo ba sara fada nchini de be no fa do ni ni ya de na li fada be na kire ko ato ngata fo fay dan lo ko ni fa ka fay benge ka sey anana fo ko ababa te mo be min ko ndara sa gela ko ndo sa ro ko bi muso do zoro e mo tise club bora na nyo ko ni mi no mo ni sa ga mo tisa ibasi abatalibi ko kiga tuddu kiga jimi ko mako muso ko to ndo ko bi moko tadana mo no te fereta abo do ko bi moko tadana mo ko muso ndogo beba kalama dem ko to ya kadija tali e ko kanya to kubra ko e ko dana mo badi ati den la mo kana den ngunu mo ati bi mo ati ma ga kana wa do wara fo ga de se do nin kele fa o kara mi ko sangani de min ni la ko e to ba yi bro jaka mo ni minu ma do be mo mo tara bara lai mi tayni fe dana soro kala ala ka kira wele ka do boko na kira ya so kira shibe samwanduru ya ibn Zakariya santam ya kulo de tiki atara billahi kuka sunguruba do be ani kamale ma do ni jene ko kuma fo sunguruba wallahi kamale ma manti so ele jene ala ko figa cey hulu aya wele de ni ndey dum seni ni darala nzonala wallahi ni nyebala la diri do horono kele ko mina ni ngana mo ko mina jena mo kai ala sona fana fere nyana foye ala ka jabula mina fo mo ko be misala ko jene asara ma arajun do na nyona me akode ko ne fade yin zoro o ya hayata ne fade dinga to wesa ya ko ne war min zoro ko abi muso furu o Zakariya yi ko alana ala tadamna ni ce o na galo da Zakariya la ko ne do ne min zoro mo dama bo ma abi muso nabla Isa ba Isa gele ga garsaga soro ko ke ladiri mare ma gele ga garsaga soro no Isa garsaga ka soro ma furu siri ko Zakariya de ko dala sabu ko Maryamu ka ko be ko ala ko Zakariya era ka ko be ko ala ko o be nyom be kuma be do sege abi soro ko dala ala ka kira galo daro de lata ni tiga len nage kan jigi tigele aya ya majere muso bi cenne ka janfo wala ko bita akale ko shola ko ni tiga naga kanya ba kadija ko tala ala no kira bulla kafiru na to ku na fo non take shi ko ay jere yake wa ma jere yake be kana mafagutala bagutala atonga ta be mo be sega boli abulla atara fawele ani abulla ko sega fato wallahi ja bolli ni min ngalo gati kidi jombi yere ni sangano ha de nya baba nga nyonya bonne bolle ni kuma de min ngalo ba ko ni muwe nu ya so ba fama ni ya kuma de min ngalo kuma do halli taraki fa kan nyoyi ati so do bojo be krefe fa do ko musoro ba ko rawulla bu kan ko andara bara mina do jiri wala je ko mo na ya furusi mina jiri wala wele abina jiri ko nala nu nana nu ko ndara min to bay bu ja mo nda yoro do
o ya sɔrɔ olu tɛ ala ko nege o kɛra min kɛ ko Kadija tɛ maa janfa dɛ o yɔrɔ bɛɛ danaya Kadija ni kira ka furu kɛra ne mago bɛ minɛ o t'u ka furu kɛ cogo ye ne mago bɛ gɛlɛya min nana furu la y'o ye bon nin bɛɛ la kun Kadija nana den sɔrɔ fɔ den sare ala wele min kɛ ala ye kira sɔrɔla ka yiri fɛrɛ o tɛ wɔɔrɔ in dɛ kira Muhamadu bolo de y'o bɛɛ don dingɛ na fo ka cɛ ka gileki kun bɛ jiri kɔfɛ Fatumatu kelen kafiru girinna ka nɔgɔ jɔ o ko musokɔrɔba ko a donna jiri la Kadija de y'o sɔrɔ kira ye kira Muhamadu ni musokɔrɔba ko awɔ bɛɛ sutura cɛ b'a mɛn ka to yiri wolo ye Allahu akbar musokɔrɔba ye kunkolo mais kira muso wɛrɛ tɔgɔ ye Mariyatu kiti biti ka muso in musokɔrɔba ye kunkolo Kadija fatulen kɔ kira y'o furu min kɛ o nana jigin den kɛra cɛ in ta cɛ k'a halaki kira den tɔ ye den fila ye Ibrahima ani hali Fatumata o bɛ sɔrɔ kunkolo ka taa Mamudu ka donna jiri la o basa sɔrɔ denmuso woroja tuni k'a donna jiri la o la kuranɛ ko mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye kɔkɔrɔni ani lamalamaw ye k'a bɛɛ bɛ jara kelen dira ma fatura min kɛ o si don n'o kira ko Usman wallahi hali n'a sɔrɔ denmuso ko 7 mais miri y'a gosi i ye hɔrɔn ye basa cɛ denmuso tɛ ye Usman an bɛ jɛ ka dɔn kafuru nana yiri tigɛ sanfɛ mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na ka yiri denmuso ta ka na ne su denkɛ ma samito ministre ka samito bɔ ka n'o da jiri sanfɛla la ka yiri cɛ ci ka taa n'o ye cɛ bɛ yiri kɔrɔ dɔgɔnin samito selen cɛ kunkolo ma mais sisan kira denkɛ in n'o ye Ibrahima ye a jigi da mɔ de kelen a ye si min fɔ o de ye kira cɛ ta ba ye ka samito ba in na k'a wele ko si o denkɛnin jiri sila in an ka bɛnkɛ o de dara ko si sabu san 15 16 hakɛ mais i k'a dɔn cɛ ye si min fɔ kira ala ko n'a y'o fɔ ko min kɛ nin sisan ko nin bɛna kira Muhamadu cɛ ta o kɔrɔ ye jumɛn ni mumuni tɔɔrɔ la ni ko yayi ala t'o fɛ kira y'i labɛn k'a bɛ taa ni mumuni tɔɔrɔ la k'a fɔ ko nin ye ala nɔ ye kira labɛnnen tora cɛ ye si min fɔ ala ko nin yɔrɔ bɛɛ muso bolila ka na fo ya baba kafuru y'a terikɛ ka na ko den man kɛnɛ tɛna den lajɛ fila ba cogo la dɛ o kile bi yan fɛ kira taamana ka na den lajɛ kira y'i labɛn ala ka nabi ɲuman kira ma tila labɛn la fiyewu mɛlɛkɛw bɛ se ala yɛrɛ bɛ se b'a mais a y'a to bon ni ala ye anw to tɔɔrɔ min na an kan ka ala de fɔ o kan ala mago b'a la wallahi sabako la min ka mun fɔ n'u ye tiɲɛtigiw de ye ni y'ale mago kɛ fiyewu ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma anw jurumu tɔnnu ni ala ye gɛrɛndɛ min sira na saga min kɔnɔ an ka ala fɔ dɔrɔn ko ala mago bɛ sɔrɔ anw na wallahi sigato o y'a sɔrɔ juguw ko k'u bɛ kira o kɔfɛ dun k'a somɔgɔw bɛ fa Mariama n y'o ta fiyewu o fana ye tɔɔrɔ sɔrɔ k'a ye garisɛgɛ sɔrɔ ta mais a ma kuma den ko Mariama e ko ti furu i ba furu ma kelen si dal ka bɔ kɔnɔ n'o ala wele yɔrɔ misiri kira nana seli la ni mɔgɔw ye o tuma i kelen filɛ ka a nana jɔ mɔgɔw ɲɛ i tun bɛ min na a tolila ka seliba seli la kira y'i bolo jɛ i jɛnɛya kɛ a ko ala Mariama seliba seli ni mɔgɔw a y'a dadi n'i y'o kɛ i ti kibaru fɔlɔ la n'a fɔra k'i ye jɛnɛya kɛ n'i ma kuma o kɔrɔ jumɛn kira ma kira tora jɔlen mɛnna Mariama a ma ko fɔ mɔgɔ si kira tora ɲɛji bi suru Mariama kira tora den wololen den bilemani bɛ musokɔrɔw bolo kira tora den de bangenen kɔ nafili minnu bɛ kira kɔfɛ dɔw bɛ ɲɔgɔn wari ko ne de y'ala ka jɔn ye ne tɛ ala den ye ne de y'ala ka nin ye ne tɛ ala den ye a ko cɛ o kɛra min kɛ k'a jɔlen mɛnna bɛɛ bɛ ka k'i ta fɔ dɔw taara kunku n ba dɔn kira jɔlen tora ten a bɛ miiri de la kira tɛ ka miiri foyi la bi fɛn fila mɔgɔw ye kuma an fɛ yan fɔlɔ ye jumɛn ye fɔ a san 15 walima san 10 o y'a sɔrɔ mɔgɔw ka kuma i bɛ mɛn ka bɛ ne Muhamadu fa komi sisan mɔgɔw bɛ kuma san 1 san 2 ne ko jugu mɔgɔw tun bɛ san 10 ne somɔgɔw bɛ ka sa e ma ye an ka kuma ala ni ma dɛ kelen mais ala ɲɛ b'a la ale si birindira ale den laban n'o ye den laban de ye bon ale muso tɔ ninnu si ma den sɔrɔ mais bɛɛ la a ma to yen dɛ a bɛ sigi n tɛ Muhamadu ko babila an ka taa dɔɔnin ma i bɛna ye kira kasira nabila ye Musa ale bɛɛ ala ye Jibril Musa sigi bɛ don dɔ wajibi na ba mɛlɛkɛ ye nafigiw taara tɔn Jibril ko muso dɔ bɛ yen ka wari bɔ don bismillahir rahmanir rahim ka wari di muso ma muso kɔnɔbara ko ni Musa ye wajibi kɛ su la jɛnɛya kan wari k'a fɔ jamana ko nkalon ye Musa ta ye ko kɔnɔ min b'i la ko Musa de y'o kɔnɔ da i la pour que mɔgɔ ka tigɛ ala ko cogo di ala ko ayiwa ko Jibrila ka taa fɔ kira Muhamadu jɔlen ye mɔgɔw ɲɛfɛ nkalon de ta ye ko ne de ye jɛnɛya kɛ inna atayinaka kawusara Muhamadu ni ala ye hɛrɛ caman kɛ ye tiɲɛ don parce que a fɔra kawusara kɔji ne y'o d'e ma mais ne bɛ Musa bɛ wajulu la muso ka fɔlɔ y'a ye ko kuma b'a la laban y'a ye muso ka fɛ ne ye kusa Musa ye kuma ne ye cogo ɲɛni a ko Muhamadu ni ala ye hɛrɛ caman kɛ ye dɛ Musa tɛ foyi ye kafiri kɔ ala ye kira ko ale yɛrɛ de kamalen Musa ye
kono men la ko Musa de kono na bene wele ko na wajulla mina wajulla ko yesi do da tara ko na wajulla ko a obi ko kana do resin gi Musa e ko lefa abi fe mo ga daga Musa laje Musa ni ali iwaju ko chamangede jendo Musa ko ko ala ko Muhammadu ni ala gare chamangi sare ala de wele ala bi ke tugo di kore hande ni ngele makisa ko Musa ko ala bi ke chamangi ala ko Musa fasolli idiga bereni da Mamadou selli mogowe idi josa selli Mamadou selli Musa ko roba ko wan aslamo ko Mamadou selli bara tay galla yakka ko kala ala galla yakko nyamre da ko barla ko saka jigi tay galla yakka ko Musa e bereda mo ko barala de prena ina shaniyaka Mamadou kado ko ina shaniyaka Mamadou kado e tugu no ina shaniyaka Musa mo jene ga jene kala te janme de ina shaniyaka mo Musa yere la ina shaniyaka mo ki tuguya ina shaniyaka ala ki kormatu ina shaniyaka ala be mumini digi ka do wodo kono ka datu dala ko te mumini kola olu be tachena ne mumini ya mamu washibo mais Musa kire mo kire nyeji nya todru mbeturala selibane ay aya minjigina ayu fo abituka dogo abituka dogo wala binna yonga moto ala amulu ajigina le toro ko ene kire ka gele jugale ade sene jigi gele mamadou jugu je toro shite mi mabaka opunu no ke olu jabe ko no ku kire sallallahu alaihi wasallam bakira yanga mo baraka ko chugu mina afage fatura kalo woro yana ina sanne kitabu dogo kalo so ko kire mo bisumo ndimo zo tachana kire bangena kire fatima tay kire bangena taworo abasara kile ni sisa kire sanjeki amoke mi na diro fatima tay fatura o de unzoro yaro kana ba fugo de tribunal iba famu wala ka kono tara dora fasara flanu ndu kala wala dora mo basara wallahi adra cem mo sabla sara tinga ala bi faga fero ira ana sed nali nunu ye kalandiro de misaliyo le Muhammadu Musa fa kango anana seda Khadija ni ka muso geledi nyenina Muhammadu flama be muso soroka kwanya ire mala ko geledi mogo bi lo tara baganga de labre ni ala faga ira ga famu ko nyemo woni ye kalandiro ni mingeru la war maso de kanga atoro de baganga ro ni Khadija to ni Khadija ko ma ko abu gahila ala yo de ko Muhammadu la ko de ko Muhammadu Ibrahima ala ya ala jarabi to gele ya ani toro ani nyani ami sarakalola asigale amuso ka buso de ko ma ite nangata ne ga bare jago e fere nandara fere ke nyo be muso ka bare ka tari saka ga wari ko furu ko mita fo fayo fulo ataku chala ge bara de takaro mita fo ngal levi fo hal ni danga de ba ka jabe kana saraka bore me abita fo famille wolo fa era sara wolo ba muso ka bare de fa de njini de be no e fa dogoni kenna fa de be o kera ko ato ngata fo fay yeko do ya ko do bi glo anana fo ko ababa ko ndara sagela ko ni ko wonti jeno to do sa ko ka bara o defla tanga tanyo ga wala ko ga cha don ni sa mangelengele kile to dara Ismail kile ga Aisha ga aba talibi ko ala ko Ibrahim ko muso ka to wonde ko ndale duila Ibrahim ni ko mi ngoti Ibrahim ga sira muso ndo Ibrahim kile ni akwa to ala e devla wala ni kile ni kubra ko e ko dana mo ko Ismail an Aisha ati mo ko shu ati bi mo ga ati maga wa wor soro wa ka wor cha ndini mo duko o kera nge edde woni modu to ba nyi bolo ala bina Isha gata abe kira do bola abe kira do bola abe kira do bola ni wa so jugo be kan ngele no Isha gai abe Ismail la ni jugo Ismail kele abe Isha kala abe kira boy abe golu dindo ko bulu kira wi kadiga na yive kira ko wora chega duko wallahi bangena kira mabo dura ko duko Allah aya wala dan kala ba ko Ibrahim demiseni ne dara kira buzona la ne nyeba la Ibrahim so flawono bo muso ninga na mo be mine jena mo kira be fakele o Ibrahim Khadija bula bina fo mo be misala ne so do ni kiro ka fana no do Muhammadu de bora o Ismail la Ishaka namna Isa bora ko ni war mi dro ko abi muso furu ka dia ko aleka men mo be yoro mine yoro na Muhammadu ye def la bara ni do e mo def la mi bo mara Hassan Husseini o de Ismail na Isha dro de la ako ke na shirifu de bora o
Khadija sɔrɔla ka kira somɔgɔ de bɔra yɛrɛ furu siri e la ibi kɛ wari bɛɛ sara ni kira Muhamadu den bɛɛ kuma sa ka to Fatumata kelen est-ce que diɲɛlatigɛ kun suma ko na suma parce que munati suma kira somɔgɔ dɔw bɛ minnu ye sirifi cɛmanw ye ni tigɛ olu bɔnnaw bɛ k'u dana somɔgɔ dɔw bɛ minnu ye sirifi musomanw ye olu bɔnnaw bɛ k'u dana dɔ bɛ kɛ Seydina bolo kuma la dɔ bɛ kɛ Usmane bolo dɔ bɛ kɛ Mawara bolo kira somɔgɔw bɛ caya bɛnbaliya bɛ na o la Ala y'a bɛɛ ba pewu k'a tɔ to kelen ye k'a bɛɛ b'o kelen la jaabi bɛɛ di kelen la pour que a kan ka taa fɔ a bolila a taara fa wele n'an cɛra juguya bɛ na mais n'an ma cɛ n'a bɛɛ bɔra du kelen ni sira kelen kan a juguya bɛ da sira la den ɲuman baba ɲuman ni zɛnɛ bɛ k'e den sɔrɔ ni kumaden ye min kan ka don a garisɛgɛ a kɔnɔma ni ye kumaden min kan ka don kuma dɔ hali taara k'i fa kan ka kɛ n'o kɛra kira somɔgɔ ye o tuma Zɛnabu denw ni Fatumata denw mɔgɔw n'anfigiw kunna dɔfana bɛ kelen ɲɔgɔn cɛ yan fila ni fila yɛrɛ den taba wari bɛɛ sara dɔw b'a fɔ k'u bɛ Sɛnɛfala fɛ k'u tɛ Sɛnɛtɛri fɛ dɔw k'u bɛ Bukadari fɛ k'u tɛ Ayidara fɛ kabini yan o y'a sɔrɔ olu kɛra ko dɔ ka mɛn o ye mais est-ce que n'olu kun bɛ du kelen n'u kɛra du ni du ye bɛnbaliya kun bɛ juguya dɛ o tuma n bɛ fɛ ka mun fɔ gɛlɛya ni ɲani n'o kɛra mumini na a ko quoi ne mago bɛ mumini de la ne mago bɛ gɛlɛya min na furu la ne mago b'i la a bɛ tɔɔrɔ Ala yɛrɛ nana den sɔrɔ fɔ den wɔɔrɔ n'i b'ale fɛ a bɛ tɔɔrɔ kire sɔrɔla ka mais muso dɔw bɛ cɛ fɛ i bɛ fɛn ɲini dilan ka d'a ma ni cɛ bɛ muso fɛ i b'a sogo n'u ka ye Ala n'ale b'i fɛ a b'i tɔɲɔ de Ala de tɔgɔ ye ko muso sɔrɔ masa n'a b'i fɛ a b'i kira a b'i Mamadu bolo a b'i mo a b'o k'i la min faamu man di a b'o k'i la wa n'i ma jɛ n'o ye mais kira muso wɛrɛ tɔgɔ ye Mariyatu walima Buwali ka muso in Khadija fatule ko kira y'o furu min kɛ a nana jigin den kɛra cɛ ye jarabi min kɛra na bi an k'a dɔn ko nin ye Ala dɔnni ani ni Ala dɔnni den bana daminɛna ko kuma bi denmuso Wurugiyatu ni Zɛnabu ngolo nana furu Wurugiyatu ni kana tɛnɛw furu Umu Kulsum kana olu de dira a fana denkɛ Usmane fura si bɛɛ kɛra cɛgɛrɛ la an ye min kelen dira muso dira o fatura min kɛ kira ye dɔmuso don dɔ o su de kira ko Usmane wallahi hali n'a sɔrɔ ni dugu jɛra ka sɔrɔ mais mun b'a bɛɛ di ma kana bɛ sa i ye hɔrɔn ye an taara an y'an seko bɛɛ kɛ ne fɛ yen fo ka lafiya dɔn na mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na an yɛrɛ denmuso Zɛnabu o furula Rabiu denkɛ ma a bɔna kɔrɔkɛw y'an sɔrɔ Abilaw y'an sɔrɔ balimaw y'an sɔrɔ bɛɛ y'i seko kɛ n'o ye mais o bɛɛ kɔfɛ an ye sira ɲini an nana mais sisan kira denkɛ n'o ye Ibrahima ye a tigi da mɔ de kelen kan o de ye kira tiɲɛtabɔ ye kunun ko ne labɛn mais ne ka mɔgɔ an bɛ taa waati la fana bannikɛ yɔrɔ o denkɛni k'o to an ka bɛnkɛ aji la sisan san bolila ka na ni fɛn wɔɔrɔ hakɛ kira jigi da kuma telefana selilen don ko nin bɛna kira Muhamadu Cinta ne ko n ko n k'a bɛ kuma seliba don sɔgɔmada fɛ kira y'i labɛn k'a bɛ taa selikɛnɛ jigin ni silamɛw ye ko a tɛ ka kira labɛnnen tora ani seliba taara o yɔrɔ bɛɛ muso bolila ka na ko ya baba ko den man kɛnɛ tɛna den lajɛ a taa cogo la yɛrɛ b'a dɔn ni bɛ ka kira taamana ka na den lajɛ dɔnnibaw kira y'i labɛn kira ma tila labɛn la fiyewu ni bɛ i n'a fɔ Mariyatu nana ko baba nka nimɛri min a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ bonya mɔgɔ janya mɔgɔ cogoya bɛɛ a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ yɛrɛ e n'i y'a sigi i kɛrɛfɛ sisan mɔgɔw t'a dɔn ko ɲɔgɔn jolifɔn ko kira nana den su lajɛ n'i y'ale Mamadu mais a nimɛri lama don a bɛ bɔ mɔgɔ de se ale Mamadu denmuso tɔ ye kelen ye a den yɛrɛ tɔ ye kelen ye ka yɛlɛ kunkolo o y'a sɔrɔ jugu ni bɛ baara la o patigɛ k'a sɔrɔ bɛɛ fa kira ko a bɛ kan ka kanjiw bɔ n'u kira ni ɲɛb'a la a bɛ girindi a bɛ gɔrɔndɔ den banna o b'a fɔ ko ni bɛ donna a tɔ tora kelen mais an si tɛ fɛ k'a fɔ ko bɛnkɛ ka sigara daminɛ kira nana seli la ni fɛ k'a fɔ ko bɛnkɛ bɛna sa an tɛ fɛ k'a fɔ ko bɛnkɛ sara mɔgɔw ɲɛfɛ parce que ni tɛ fɛ k'a fɔ ko ni kira y'i bolo ni yɛrɛ de ma jeni a ko Ala bɛna seliba seli hali ni mɔgɔ sara an bolo ka si n'i y'o kɛ i tɛ kɛmɛ fili a baara da la kira jɔlen bɛ an taara jaa baara la kira ma kɛmɛ fili o yɔrɔ bɛɛ kira tora jɔlen mɛnna kira tora a bɛ kasi kira tora ɲɛjɛ bɛ suru kira tora kuma dɔw la i bɛ sogo tigɛ ka sogo tigɛ ka bagan boso ka sogo bila kira tora cogo la tasa kɔnɔ ye nafigi minnu bɛ kira kɔfɛ dɔw bɛ ɲɔgɔn wari o sogo tigɛlen boso de a ko cɛ mɛnna bi dɛ o tuma sɔngɔ mun kɛ lamagali bɛɛ kɛ a ko cɛ mɛnna bi dɛ kuma dɔw ni bɛɛ bɛ ka n k'i ta fɔ a bɛ lama n badenw kira jɔlen tora ten a bɛ miiri de la kira tɛ ka miiri foyi la bi fɛn fila fɔlɔ jumɛn ye kira bɛ ka miiri juguw ko u bɛ ne Mamadu fa ka somɔgɔw bɛ fa ne ko juguw tɛ se ne somɔgɔw bɛ ka ko mɔgɔ sara anw fɛ yan a ka jugu ne ma ne yɛrɛ t'o fɛ fo ka minɛ da la kira ɲɛ b'a la ale si birindira ale den laban n'o ye denkɛ laban de ye nin ye wa ale muso tɔ ninnu si ma den sɔrɔ
ne ko ngo benge yini bisiginde Mamadou ko bando e lu wala ne ko kira nyebola ngu kasta kira kashira رب الله جبريل بلاك خلونا وجن كاين نبا ملكي عليك والله اكبر جبريل كو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا اتيناك لكوثر فصل لربك وانحر صدرني الله ان شانيك هو يقول لك الله لا تجيب تعالى يعني يرى من تعالى كو جبريل كتاب وكرا محمد جبريل ونفي إنا اتيناك لكوثر محمد إذا على هذا جماعة جندو كوثر كوجي لا حكم من ne bonyo ki kira folo ya ite kira laba ya ite kira yukusa ni be ne jugunya ni be ne ala hele chamangere anse ko imiamu ala ye kira an ko reke wallahi foga nibbi amanse ko dongodo na bene wele ko na wajul la mina wajul bodo da tara ko na wajul ne ko a ngudi ko kana do resin gi sigi do ki fer fona abi fe na ko baru karamu ali wajul ko chamangere jendo ala ye Mamadou kunada ko Mamadou ni ala ye here camangiye sare wallahi okore halli ni ngele makisa koy ngoni ye fenya mangiye wallahi okera fasalli li rabbika Mamadou selli mogowe ani josa selli Mamadou selli mogowe ami wan ha Mamadou selli bara tay galla ya kaso koy gala yi lu galla ya koy nyame on day saka jigi tay galla ya kandige ka alay selli badu niya ko mogo mangene ina shanniaka Mamadou Kado ina shanniaka Mamadou Kado e jugunu ne ina shanniaka munu ngukube ekoba ina shanniaka munu ngukube ka duchi ina shanniaka munu miki juguya ina shanniaka munu miki koromatiye ina shanniaka huwa jeni kono Allah abdo kotiara ete ko ite Mamadou kola olu bete chaman inshallah Allah ni vomuge abe nana fo wala ko wati gagara mo silbane ay min jigina ayu fo nga konyo ko na suraka sini ko to ko ina tay na ni ko abla mi ko kala jigina le to ko ene ka gele jugale adde sane jigit gele amugo te wolo amugo be wor mo nu ke woro jabi ko no wori ka fo kala na kira ye fam ka kala la ayu wallahi ko kaka ina sanne ka fo be ngata ngote o kira momo isumo jugu tachana tambo nyango ala ye muso do fatma tay o dire jon masidna o kele ni sisa kono fundamba ni nana njo ayo Fatma tay o dondoro bo fanga nyerete makene moyi ay fulani so astan sin ne nana njo ne gongo o nono kene soro sisa mishin nono flanu nduwe mbabi kene sambunu nyonje aw gaja euro nga ala bi fero ira ko musu ta ga sedna ali nunu ye kalandiro de misaliyo songo fembe ke olulla kono karana kango ayo nunga bon meni ka musu serike doro sigida la bi mala mo nyana ne mu wallahi ire mala ko mistera to ne nga mo faranya ngo bi la ko sigi febe cendo ala bi ka ira doro ko nyemo ko nunu ye kalandiro mi mingeru la so de kanga ngwai nani misin none ma fa aw ko musu la ala de ke muhammadu cendo hadir mungera ibrahima ala jarabi dengo geleya ani toro ani nyani ani sage de sale asgale am muso ka bare de jibril le ko muso ka bare de ko furu ka fara muso ka ataku chala ki bara de ta mako be mino la na ya me ko abadi suru la bi aku yo mangne asi mi ayo ke abi fura mi o muso ka bare de ni furu ni warba ayo demeni we no teni mo stari bulu mo mana demo demenge demo lo de ko do demo place de tala no ma ko do sabu shoku no wali waji ni ko wonti jeno ina gele asoro de me mi ni wajibi ne ka ga kenali abana ba to fura mi sabu ni koloshi na mana demo la na tura mulo fura ala ko ibrahima na sara na baro black ndale duila ibrahima ni ko mi ngoti ibrahima gasira ni ibrahima kele nya fu basal mu ala ye devla wala ni kele ni kele anga ibrahima ismaila an ishaka rabbanya be wili ala ko mo ibrahima ko ndikiro wodula ndina mo dukono banu ko se ko ga salifle musa jonde ala bina ism ishaka ta abikira do bola abikira do bola abikira do bola ni wato jugu be kan ngale no ishaka abina ismaila la ni jugu ismaila kale abina ishaka abikira boy abikira boy abikira ko lundi do so ko dinasara ni no abikira na yiba plastika do ko kira be wala cheka dukono
ala ka musu kabale kira ma bodura ko bi wala dan kala ba fako ibrahim kira salim kira be fana haglu bas ibrahim musu fla wala ba musu fla haglu kele ma kira be fa kele kuma la wani ala ko na kele aywa ala ko doni kiro ka fa yoro qur'an ko mamur de bora o ismaila ishaka nabla isa boro kele nasaro ka kira de fla saba même mo ko be yoro minan yoro ila muhammadu ye de fla min zoro ye model fla Hassan Husseini o de Ismaila ni Ishaka clear bodo shirifu de bora olu kitigo jabi kire somo de bora olu la ibi ke ngi kimiri parce que muso na fogo ni Muhammadu de pe kuma saka to Fatma ta kele est-ce que jene ne clé tay ne be saka pisma parce que munatisma kire somo de olu plagas la ni muso ko sa olu bono bi to dana somo de be ministre muso mo ni bono bi to dana do be ke Seydou bolo do be ke Ousmane bolo do be ke Mawara bolo ma kire somo ko bi be malebina yendo olla ala ya be ka toto kele ka bebo kele la devla pour que hasidiyari juguya kana do seko furusela nanchera juguya mena ma chena be bar dukle ni straklenga a juguya be dasrala awde la ni zeno bo be desro o fatura agarsagati yaro president de bis akono ma te bolo ko lo ko jigina o de mi wala ko distributeur lo kana kreso mo o ma zeno bo de ni fatma da dew mo na fugu ko de fara de kreo ni yoro isi harala flani flare no ba ko be sela bala fa no ko so wata ni fe do ko be qadar fe shara ko ay dara fe abiya e ma kare mutu ya mais c'est no lu kuma ga dukele no ngara blumi duwe be mala ko ngi duwa war tablu o ma mi faka mo vo gele ya mi nyani no kara mu mi de bas di me jena ma be se je ala mo ko be mu mi je dun ta ala mo ko be mo badela ne ala mo ko bi la sa fa to ga bo wata ga ke ka mo masa ni ba le fe ka fu ko ni ka même muso ni muso be che fe bi fe mi ni ga dama